infrastructure entre MBJ, Mali, Burkina Faso et la Guinée est notre next step. Ni bala la mebagaw, ni ala sonama, ni kira sonama, anga jamana beka basiki togomina, anga jamana beka taga togomina, ne bena munyini anga jamana nyamoko fe. Ibe Assimi Goïta, oni Mamadi Doumbouya, ne be munyini fe abo djidja, abo kokola, abo terrain qui est entre le Mali et Burkina Faso, un terrain qui est entre la Guinée et le Mali et la Guinée et Burkina Faso. Avec terrain un investissement ni ko imbana ni ala sonama un investissement nga priorité ni ala ma foi ka ana o ka terrain sera ni ko bo comme ça am seka et commerce triangulaire que tomina très facilement comme ça am seka vraiment échanger que tomina très facilement parce que l'avenir ça nous appartient et on doit faire des investissements qui doivent vraiment nous aider pour faire des infrastructures très clés pour vraiment notre avenir et notre futur. Donc, terrain coin, c'est très très important. Mettons en damara terrain coin na kachaya. Parce que l'infrastructure, barakore mina kanga next step c'est ça. Parce que anglais ngani fani sa ko nunga ngabonga jamana konala. C'est très très important. Anga donga fo ko barakore mina ke next step créer des usines, ka usines créer, ka infrastructure créer, ka senem matrafa, ka gidrombaouda, yefomu, ka bateme siraou, djiboli siraou, kulu la waleya. Voilà des choses qu'on doit faire. Amono oluko damene, amono oluko damene, sojo be damene, etc., etc. Donc notre plat doit être basé sur l'infrastructure. C'est très très important. Angana yinoko parce que anga présent ko, comment on a fait bla en là, allez bourriquet. Donc à l'ère des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Ne bala la mebrao, break news be diakono. Bala malien break news be diakono. Masami alaye et Amérique président Noé Joe Biden Joe Biden a ayi pangolon vla mais amase ki panganya ne bala la mabagaw ame kuma la Hermina Joe Biden est en train de manger tous ces mots awo Amérique président Noé Joe Biden avec a dala kuma ayi fefo bo dakono ça ne voulait rien dire Joe Biden meka ka dalakan avec a bekunu awo masami alaye ame kuma la Hermina. Le président des États-Unis veut négocier avec la Chine. Oui, le président des États-Unis d'Amérique veut négocier. Incroyable, mais c'est vrai. Joe Biden veut négocier avec la Chine, avec Xi Jinping. Kadakan, l'air est très grave. Américain calcule fait que Xi ou Axima se marcher quand ça vient de cette guerre. En un mot, on peut dire que vraiment l'Amérique vraiment a regrette. Ni kuye seke Américain ou germin damneni ou kuntake. Ni kuye seke Américain ou germin damneni ou kuntake. Américain président, on est Américain ministre des Affaires étrangères. Ou beka maloya, ou beka kuma, tous les mots qu'ils avaient dit là, ils sont en train de manger tout ce qu'ils avaient dit. Parce que ni nana la dje, Américain ike Chine vraiment naloma dendron ga barado. Parce que ni nana la dje salon Amérique ni Chine investissement mi ke ñogon bulu c'est de l'historique. Depuis là Amérique il a domina, on m'a dit qu'un investissement ñogon ke plus de 7000 milliards de dollars. Amérique aurait soro entre l'Amérique et Chine quand ça vient de leurs transactions financières et des affaires de l'étatique. Donc de ce fait, Joe Biden n'est pas de fait à temps, n'est pas de fait à blani vazanjina kabi ke Chine ka. Donc, le président des États-Unis a regretté et est en train de manger tous ces mots. Quand Chine, américain, et comment. Donc, Amérique président Borakafo, que lui regrette vraiment les États-Unis veulent voir tout sauf que de faire fâcher les Chinois. US, we do not support Taiwan independence. Au folie ici, Américain moun fort. Parce que les Américains ont fait un peu de temps, les Américains ont fait que Chine fait à Kéro Besque. Les Américains ont fait que Massami Alaye, qu'on Chine a corbo, Koutan Yoreke, qu'on faut que Chine fait à cause de Taïwan. Au Macao Bayana, Ama Américain ministériel et Nancy Pelosi, qui avion avec des armes nucléaires, qui y pangata, y chongo et Taïwan qu'on a au Macao Siglena. Quand Armada et Kakanake, ou moi ou ka posture musculaire ira Chine
ko n'i panko fila kotigi ɲɛ k'i bɛ tila k'i panko saba tuguni masa min ala ye Amérique tankero ye ne bala lamɛnbagaw Amérique bɔra sisan k'i kanto non seulement l'Amérique dit que et il veut pas de problème avec la Chine mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko guerre min kɛra Russie la c'était basé pour mettre la Chine sur ses genoux tout le monde le sait mais actuellement l'Amérique a vu qu'il ne peut pas gagner la guerre contre la Russie. Un. Deuxièmement, ils sont en train de perdre même certains de leurs alliés européens. Troisièmement, ils voient que la Chine est en train de les dominer de chaque côté. Quatrièmement, ils voient que financièrement, et la Chine les a rendus riches. Mais plus concrètement, Maliens, ne balala mebagaw, ou te moun foye Amérique journal là, ne dante de ba da auma. Chinois au cas juru de Américain. L'Amérique doit à la Chine. Chinois au cas juru de Américain, c'est pertinent. L'Amérique doit 850 billions de dollars à la Chine. Donc, mouya ke Américains ou kotromabo, Chinois de ko Américains ma, ils vont plus négocier avec les Américains. Koubna Amérique ou ka juru de Amérique la kuba affaire bangi vraiment. Parce que ibaro ni juru bila tawla, ni ma juru sara. Juru tigi be munke abse ya juru di mo vraiment. Ola ulube idatunan chikono, to bu ke. Donc munkera Chine ne ko Américain ma, Joe Biden veut négocier avec la Chine in regard of the debt Janet Yellen. 850 milliards will be sold by China. Parce que Amérique musomi jole meni Amérique nafolo bela jele n'ale to ko Janet Yellen ne yi kanto Joe Biden ma ko Joe ki be fe ka karato min kene ki a essayer amanyala bo ko nanga kuma do fi ite mun don wortiki kola Joe Biden ko fanga me Chine ni ma sabali u ka juru min ba ana u ba ta ka fere jamana wɛrɛ ma o la an tɔgɔ be tiɲɛ an ka crédibilité be tiɲɛ parce que a b'a dɔn juru crédibilité de be jamana bɛɛ la i ye faamu a bɛ ko mɔgɔ min kɛ juru sara ka ɲa mɔgɔ min tɛ kɛ juru sara ka ɲa ni jamanaw fana m'u ka juru sara ka ɲa u se ka juru wɛrɛ sɔrɔ tuguni donc l'Amérique bɛ nin daba in bɛɛ la Amérique bɛ nin menace ba in bɛɛ la ja Chine ka 850 milliards o de juru bɛ Amérique la sisan l'Amérique doit la Chine 850 milliards de dollars. Non seulement c'est la Chine qui rend l'Amérique l'un des pays les plus riches du monde. Salondron, au bout de 12 mois, la Chine a rendu l'Amérique est tellement riche en termes commerciaux, 700 000 milliards de dollars. Donc, ebitu ramaton be kibek la ko fait. E maron koni faduna chiela abedo muru dakuri la. Donc américain ne a fonyana ngoni mogo e mulubala kila ni ga goshi a poche konna la bebe kuma kele me ali sari ali mami ni kulo mada jiya kono ani nyama da jiya kono ni ya goshi a poche konna la a benala ti abi sabedo or la be fo ko on ne se bat pas avec la main qui te fait manger ko mogo te kelef ke i bolo min be ila balo. Donc, les Américains ont essayé de faire Chine fait. Chine doit avec l'Amérique ballot. Donc, Massami Alaye, l'Amérique vient de reculer devant Dieu et le monde. Joe Biden, quand on télé la bi, Amérique kono, qu'on lui veut négocier avec la Chine. Après d'avoir vu que la Chine dit que Kouka Djurumbe Amérique là, Kouba Djurum, Kouba Afrique, vraiment. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, au Kélé 600, l'Amérique vient de reculer en plein day. L'Amérique y est mon fort. Ou ka ministre no Anthony Blinken a donné à la Chine voyage là à la Chine voyage là en Chine négociera. Qu'est-ce qu'il a dit? We do not support Taiwan independence. And Allah la ilaha illallah mani to buseka barake ende sani wala fo côté wala fo ko ndé san ne bala la mabagaw américain ne ko devant Dieu et le monde. We do not support Taiwan independence. Américain ko kulu te Taiwan nga yerma horonya kulu ta a supporter kulu data la tuguni. Ayi kulu data la ko non kulu e mu foka teme il y a 2 mois de cela. Ayi kulu filila kuma fo utala. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. America do not support Taiwan independence, opposed to any unilateral change to the statistic quo by either side. American ko kulu date Taiwan nga independence da ku Taiwan nga yerma horonya talina tabalia kale kasra fuito la ku tale ka problème
Comme mais vous opposez mon dron, comme on clé kana fo qui décision ta et que ça soit que c'est la Chine ou c'est Taïwan. Mais quand date Taïwan ga yerma horoya kumala ko tout le problème. Ça ce n'était pas l'air dit il y a 3 mois de cela. We continue to expect a peaceful resolution. US Secretary of State Anthony Blinken in China. Atale akumeka tia akuma bafo kito Amérique. Masami alaye atale Chine, c'est pas ça qu'il a dit. Il a mangé tous ces mots. Akilité Amérique congrès là, aluka tiemi tara kosa na kake congrès président. Amadou avion kono katake tchexia bafoy, ka Taiwan présidenti wole okana ka Amérique bureau et congrès kona la omaka osegle nyana ya. Ka kato kulube Taiwan donc comme état souverain, omaka osegle nyana ya. Voilà le président des États-Unis et ministre parole et la bouche des États-Unis. A semene fla onya koloni, mais ça omasa alakalla. Eni alana krache, amseka tobu makono tukuni. Quel genre de personne nous ne m'osudme, il veut d'amouni là. Voilà les blancs devant vos yeux. We do not support Taiwan independence. We oppose to any unilateral change to the statistic quo by either side. We continue to expect a peaceful resolution. U.S. Secretary of the State Anthony Blinken in China. Kulube mouni nindoron. Koye Beni Sabatier, on y karama entre les deux pays, comme Koulou da fouité et Taïwan ga indépendance là. Au cours de l'heure, quand on veut analyser ça, étant des analyseurs, il faut que au cours que Chine est taïwanien, parce que Taïwan n'est pas indépendant. Et Chine dit qu'il reconnaît Taïwan comme leur territoire. Donc, Amérique, quand on les data là. Donc, tantôt en Dabala. Tantôt en data là. Donc vraiment, voilà les États-Unis devant vos yeux. Mais qu'est-ce qui s'est passé? On dit à tout le monde que les États n'ont pas d'amis. Les États n'ont que des intérêts. L'Amérique a des intérêts. Chine ne veut pas dire l'Amérique qui dit bécan. Donc l'Amérique sait que Chine qu'elle faut que dire oui. Oui, follow. Flana, Chinois ont du Américains ont du Chinois là. L'Amérique doit les Chinois 850 milliards de dollars à l'heure actuelle et qui n'arrivent pas à leur payer. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je fais mon analyse. Amola Ermina, Angandado, Chero Burangela. Chero Buranga est joint ne balala mebagao. I want drum. Drum. Eh, Allah, comme montre-moi tes amis, je vais prédicter votre futur. Iterga ou Irana, Mika Fitri finira. Je vous jure. Oh yeah! Montre-moi tes amis, je prédicterai votre futur. Ne balala mebagao. Aou nyaba la troisième mandat. Aou nyaba la Macky Sall ko kabeke troisième mandat tiki. Aou nyaba la kafo Massami Alaye et Alassane Ouattara troisième mandat ke. Donc un intellectuel doit se demander pourquoi les pays francophones ont ces putains de boulons d'habitude. Maintenant koufa nyana. Dja ni troisième mandat. Montre-moi tes amis, je vais prédire votre futur. Dja France même mo présence gaé. C'est la France qui dit aux dirigeants africains boudons, les hommes initiés, de faire ces bêtises. Donc, comme vous venez maintenant, vous venez fouiller le coquet, France, ici, ça leur hégémonie a pris fin. Maintenant, la France veut imposer la même chose. Les démocrates français. Français de ma foi, il y en a, qu'aux démocrates, la France est tout sauf un pays démocrate. Voilà ce qui vient de se passer. Non seulement la France n'écoute pas sa population. On a vu ça quand le président a avancé l'âge de l'indépendance. On a vu ça quand la France vend son propre intérêt pour vraiment donner sa propre souveraineté aux autres pays. Et tout le monde est au courant de cela. Parce qu'à l'heure actuelle, la France est en train de se battre pour être dépendant et prendre soin de eux-mêmes. Car la France ne peut même pas faire leur propre défense. L'Europe ne peut pas se défendre. Même aujourd'hui, le président Macron parlait avec ses généraux pour pouvoir défendre leur propre pays. Donc de ce fait, la France n'est pas à la hauteur. Comme la France n'est pas à la hauteur, il y a tout sauf en France, tout sauf la démocratie. Il n'y a pas de démocratie. La démocratie n'a jamais existé en France. Qu'est-ce qui vient de se passer? On voit pourquoi maintenant les présidents francophones ont l'habitude de rester au pouvoir pendant un moment et pendant des années et des années, plus de deuxième mandat, troisième mandat, quatrième mandat, etc., etc.
La France veut imposer la même chose en France. Et ça, c'est sur la table. Et ils sont en train de discuter là-dessus. Donc, avec moi, la Hermina, France B qui a commencé son troisième mandat de camp. Richard Ferrand appelle à modifier la constitution pour autoriser un troisième mandat présidentiel. John et Richard Ferrand. Richard Ferrand, il est le mentor de Macron. Voilà le monsieur qui a initié Macron. Voilà le monsieur qui a fait Macron, qui est Macron. Richard Ferrand, c'est l'un des plus grands puissants de la France quand ça vient de leur congrès et leur politique interne. Les Richard Ferrand. Donc, Massami Alaye, Mali Nyama, ate black à Lara Makono. Mali Nyama, ate black à Yomal Kiyama Makono. Français de ma en toroyan, ko anga président Bambolo, ko fako negebo auna. Français de ma en toroyan, ko démocratie tango jamana kono, ka sanction siga anka. Français de ma en toroyan, ka Mali denjugu do be, koute wele ko denjugu, ou toro de ko denjugu bi, ou toro de ko denjugu sini. Parce que les balans la mebrao. Quand on parle de ne pas aimer un président, ça c'est ok. Mais comment un président fait? Mais il y a un intérêt. Il veut que le président fait au comment? Ah non, son président est recommandé. Quand ça vient de défendre son pays et l'intérêt vital de son pays, on doit toujours défendre l'intérêt vital de son pays. Il faudra que les intérêts fondamentaux. Il faudra malien nyana, alisa ame farin sagoyala. Obe ka fo mo nyana kanga intérêt fondamental ou kanu anga bo mo kula munela ko gitoron tanga dugu konnala nga che koloni ba nga siraw kan kanga intérêt fondamental ou kanu ko munela ko parce anga izinu datugunen do ko président do bambulo bi o ko ka be izinu da nga jamana kono kanga intérêt fondamental ou kanu ko muna ko parce que ko justice nga jamana kono ni président ko ka be justice bla anga jamana kono kanga intérêt fondamental ou kanu ko muna ko okol tanga jamana kono ka be na okol so da nga jamana kono kanga intérêt fondamental ou kanu ko munela ko parce que kate jamana tolmanda et ni bari ça anité Assimi Goïta fait. Pourquoi tu ne peux pas accepter le monsieur, la personne, pour défendre votre intérêt fondamental? Donc, ameshi kula nila, ora metoka fond, moute kelia, ou te doussou, ou bouka wardo avion biola, nous ke avion kolon kra, katou ke arabuka dugu kolon giri, alors kuluka dugu jolo nunga ban, ou bouka avion biota, kuko kolon kra, katou siki to bouka dugu kolon, kata dou sain, masami ala katou ko kan giri, alors quoi dugu rebe, nga tiali goudronte, pousseur beka moko fa, ante kelia, ante doussou, fo itan toro, et ala na kreta aman chikola. Donc, les Morba, il faut défendre votre intérêt fondamental. Donc, parce que Mali a un intérêt fondamental défend, qu'est-ce que la France nous dit? Ils nous disent qu'ils ne sont pas démocrates. Pourquoi? Ils disent qu'on a des coups d'État. Voilà la France qui veut faire des coups d'État constitutionnels en France. Un État qui n'a pas honte. Les mafoyana, nous tobute maloya, a te tachi, nous faut tout toro. Richard Ferrand appelle à modifier la constitution pour autoriser un troisième mandat présidentiel. L'ancien président de l'Assemblée nationale, très proche d'Emmanuel Macron, Richard Ferrand, allait le couiller Assemblée nationale président en France. Allait ni Macron, fakelen, bakelen, goto. Allait de Koumana Ninkan, prend la parole pour distiller ses conseils dans une période mouvementée pour l'exécutif. Donc, bientôt, il y aura la guerre en France. Parce que Francis Fleni, la France, c'est que Macron est Francis, c'est un précédent. Macron est Francis. Macron est Francis, la France, c'est des pays des bourgeois. Nous, de fois, Macron est Francis, Poutine, il y a des oligarques en Russie. Non, c'est en France là où il y a des oligarques. La France n'appartient pas aux Français. La France appartient à 1% de la France. Donc, Orla Nyanga Jamana Ladje, ni structure clé de Mali Konala. Orla Assimi Goïta, Amba Nofe, Kabini Farin Sagoyen Bouanga Jamana Kono. Français Jamana Jamamara, Ibn Eka Fo, Yake 1%, 2%, ou l'Ubeke Wortiki Jamana Konala. Tobeke Tegre Folay, on appelle les autres les spectateurs. Donc, l'argent reste, et Worbe tout Doukle Mono. Donc, les Français Baradi. Donc, les oligarques français, c'est eux qui veulent faire tout pour que Macron reste au pouvoir. Parce que si Macron pourra faire la c'est ou l'outa tiena. Parce que Macron est une structure de créer France, ce qui fait que les pauvres Français ne peuvent même pas manger du bucket. Les retraites
Francis, moi, je me retraite là, où c'est Kabalo. Les gens sont obligés d'aller manger dans la toilette et dans les poubelles en France. Moi, peut-être Dominique et Nyamamina ne connaissent France. Quand tu pars en retraite en France, tu es un homme foutu. Grâce à Macron. Parce que Macron a rendu les milliardaires français plus riches que de jamais. Donc c'est la même chose qui se passe en Côte d'Ivoire. Vous voyez que la Côte d'Ivoire n'a même pas d'argent. La Côte d'Ivoire a des dettes inimaginables. Ils n'arrivent même pas à payer leurs dettes. Qu'est-ce qui se passe en Côte d'Ivoire? Alassane Dramane Ouattara est en train de vendre toute la Côte d'Ivoire à l'heure actuelle. La même chose se passe au Sénégal. Tous les grands voleurs des pays africains se trouvent dans 2 pays. En Côte d'Ivoire et au Sénégal. Moi, Mali warbe soin. Moi, la Guinée waru soin. Moi, Burkina waru soin. A bébé du goufla de la ben ala nakra. Ah ouais. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Waru soin. Kabo Sénégal et Kabo Burkina. Waru soin. Kabo Mali kono. Waru soin. Kabo la Guinée. Tous ces voleurs milliardaires guinéens, tous ces voleurs milliardaires burkinabés, tous ces voleurs milliardaires maliens, ils sont dans 2 pays en Afrique, la Côte d'Ivoire et au Sénégal, je vous jure. Donc, pourquoi? Parce que où est Francica, où est Francili. Le Sénégal, c'est pour la France. Le Sénégal n'appartient pas au Sénégalais, que cela soit très clair. La Côte d'Ivoire, c'est pour la France. Quand tu vas en Côte d'Ivoire, la nuit de samedi soir, Nitra Abidjan, samedi sous, et puis tu Wishiga Gogola, à Trècheville, tu vas voir que les marines français et les marines américains, et les femmes ivoiriennes, et les femmes de Groubinebala, les femmes qui aiment se vendre la nuit. C'est ça la réalité. On appelle Petit Paris. Donc, en président Ma'ankuna, si lui il a refusé de vendre le Mali, rendre le Mali comme ces pays affamés, malheureusement, d'où à leur leadership. Donc, Massami Alaye Koube Toda nga président. Aute Toda Morela de, Abe Toda Urella. Asimi Nyaman Fleni, ne a fo au nyana, mo mo chite se Asimi nani ala borala. Ne a fo au nyana, mo makle ne be Asimi bati, obe ka ready. Halalado, attention. Attention. Voilà la France vient d'être humiliée par Allah subhanahu wa ta'ala devant Dieu et le monde. Où sont les politiciens maliens? Mali politiciens Bemi. Où sont les politiciens maliens? Vous allez sortir pour dire à la France que ça c'est pas la démocratie. C'est pas la France qui a dit que c'est le pays le plus démocrate du monde. Voilà, Emmanuel Macron veut rester au pouvoir encore. Et il va le faire. Il faut regarder, ça va se passer avec elle. Parce qu'il n'y a pas la démocratie chez eux. Ce ne sont pas des démocrates. Donc, on est deux éléments. Aïe, c'est ça, l'Amérique est mouké. L'Amérique, c'est un pays qui aime mentir. Ou Boraka, quelqu'un Chine fait, Koube Taïwan Chi, Koube Baka Chine, aïe, Amérique présent, on est Amérique ministre des Affaires étrangères, ou c'est que nous, il n'a faut que Mamoun Mamaloya. Faut y a pas bedeli kulu date Taïwan na ko Taïwan maire bulu donc frafu mekte ni fois dignare là katuka jamana chi tobu kama alors que tobu moko fouille tout là. Voilà comment Allah est en train de conseiller les noirs du monde à l'aide des infos pertinentes. Dante fait son analyse. Donc abiki kono ko et atoborongono ce monsieur con là Zelensky abiki kono kabna dia famia abini sika ni beladia ka sabali masami Allah Zelensky ne peut pas apprendre les leçons. Mais ça devient plus grave, mes chers compatriotes. Ça devient plus grave. Ça devient plus grave. Parce que Zelensky fleni a une kolobolo. Ali ni do, mo be kuma ni erla domi ni erla. Marfa be ka tiaga jamana kono. Bombe ka tiaga jamana kono. Poutine mon cousin avec un marfachi. Poutine mon cousin direct avec un marfachi. Maman on a une photo ta bobe yinga kla Afrique présent parce que bombe ka ci to mon avec ka ci to là. Donc avec qui kono ko Zelensky be boire kalama abina donga fo ko mumbe ka ke Amerique jamana kono kuma se ko bakoroni kuma se ka ere bobara datu kabina sabali masami alaye abina ere yinga
ko américain y'ale bila kɛlɛ min na américain yɛrɛ ma tila u yɛrɛ ka kɛlɛ la fɔlɔ ni amérique muso de ye tan masa min ye ala ye ni ye janɛti de ye tan janɛti yɛlɛni kasi bɛ ɲini k'a faga sira bɛ ɲini k'a faga a bɛ k'i kanto ko Joe Biden k'a ka négociation kɛ ko vraiment ko n'a ma négociation kɛ ko Amérique bɛna maloya unbelievable Joe Biden want to negotiate with China donc a bɛ k'i kɔnɔ o la ko masa min ye ala ye juru sugu min bɛ Chine Amérique la i bɛna dɔw la k'a fɔ ko Zelensky kan k'a yɛrɛ sɔrɔ a kan ka dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka foyi ɲ'a ye k'a b'a yɛrɛ lasegin kɔfɛ a tɛ ka se k'a kɛ masa min ye ala ye an b'o la heure min na n ka cɛ Joe Biden ye 6 barawula wɛrɛ kɛ tuguni Ukraine na k'a fɔ Joe Biden a ye 6 barawula wɛrɛ kɛ Ukraine na qu'est-ce qui vient de se passer Joe Biden y'i kanto ko Ukraine tɛ don OTAN na bi a tɛ don OTAN na sini awɔ ko Ukraine tɛ don OTAN na dɛ ko Ukraine ne va pas rentrer dans l'OTAN ko donc ko n'a bɛ Ukraine kɔnɔ ko vraiment ko ni fan bɛ Zelensky la k'ale t'a dɔn ko fa sugu bɛ Zelensky la i y'a faamuya ko Zelensky malo ka dɔn toro Joe Biden ko Zelensky ma k'ale ta tɛ OTAN ye ko l'OTAN ne lui appartient pas il faut que Joe Biden ko faut que Zelensky ka jasigi ko Zelensky bɛ ka na baga ale kelen ma cogo jumɛn tan ko Zelensky b'a kɔnɔ ko OTAN ale kelen de ta ye ko non ale ta tɛ Zelensky ka doni ko la dɛ ko donc ko si le temps deviendra important donc vraiment si le temps est convenient et peut-être ale b'i da don Zelensky ka nani ko doni ko la ko mais ko pour le moment ale data la bi ale data la sini il faut que Zelensky sache que a se ka don OTAN na sisan Zelensky se ka don OTAN na sisan donc ko fiɲɛ ka kɛ Zelensky yɛlɛso ye mais ale a data don OTAN na sisan non seulement kunu a y'i kanto ko a tɛ marifa di Zelensky ma tuguni a tɛ Zelensky armée tuguni a y'o fɔ kunu mais bi a y'i kanto diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Zelensky ka doni OTAN na k'ale da t'o la ko OTAN t'ale ta ye mais tout le monde sait que l'OTAN appartient aux États-Unis donc ils ont laissé Zelensky en plein vol o de la Poutine y'i kanto Zelensky ma ko dangaden de don ko yɛrɛfaga su de don k'a t'a yɛrɛ kalama donc a ye Joe Biden kumakan lamɛn. C'est-à-dire dire oui, mais jamais dire quand. Et les rumeurs planaient depuis un petit moment pour contourner justement la fameuse règle de l'OTAN, le plan d'action pour l'adhésion, pour que Kiev adhère plus facilement à l'Alliance. Mais finalement, l'Ukraine attendra au même titre que la Bosnie-Herzégovine ou encore la Géorgie, qui sont elles aussi candidates. La réalité du problème, au fond, de la part des alliés, c'est l'article 5 de la charte de l'OTAN, où les alliés se doivent solidarité automatique et ça sur plusieurs plans la France, les États-Unis, les Britanniques mais aussi l'Allemagne sont extrêmement réticents sur le dossier puisque ça voudrait dire que si l'Ukraine est adhérente et qu'elle est en guerre, tous les pays de l'OTAN le sont également. Pourtant l'Ukraine, elle attend, elle veut un geste fort de la part de l'OTAN. Oui, mais geste fort ne veut pas dire adhésion. En coulisses, les Ukrainiens le savent totalement. Ils attendent justement un signal lors de ce sommet de l'OTAN. Emmanuel Macron a parlé en Slovaquie des garanties tangible et crédible. Alors qu'est-ce que ça voudrait dire ? L'idée qui gagne en popularité en ce moment, c'est le partenariat entre les États-Unis et Israël, c'est-à-dire quelque chose de très codifié sur le plan de l'armement, sur le plan du renseignement, avec un très haut soutien, mais qui ne rendrait pas cette alliance obligatoire, en tous les cas, sur le plan militaire, c'est-à-dire que si l'un des deux pays est agressé, il n'y a pas d'obligation de défendre l'un de ces deux pays. Les diplomates de l'OTAN ont aussi lancé ce qu'on appelle la création d'un conseil Ukraine-OTAN, où là, l'Ukraine ne serait plus simplement une invitée aux tables des discussions avec les autres pays de l'OTAN, mais pourrait elle-même convoquer des réunions quand elle le souhaite pour parler avec les autres pays de l'OTAN. Reste à savoir maintenant si les membres de l'OTAN, avant ce sommet de l'OTAN, trouveront un consensus, parce que je le rappelle, pour qu'une décision soit prise à l'OTAN, il faut que les 31 membres s'accordent. Et on le sait, parmi les membres de l'OTAN, il y a la Hongrie de Viktor Orban qui n'est pas en accord sur tous les plans avec les petits jeux dangereux, surtout que Volodymyr Zelensky attend un signal fort de la part des alliés. On revient sur les déclarations de Joe Biden ensemble. Allez-vous faire en sorte que l'Ukraine entre plus facilement dans l'OTAN ? Non, il doit y avoir les mêmes critères d'admission que pour les autres pays. J'ai fait ce qui était en mon pouvoir, mais je ne peux pas pousser la candidature davantage. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadan, Nabi Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Waddahu la sharika la, lahul mulku, wa lahul hamdu, awa kulli shay'in kadir. Ayni yede.
kata guerre wuli cɛ jamana kono kata ka jamana ci ko parce que k'u bɛ fɛ a ka don OTAN na a ma k'aw sigilen ɲɛna il y a que 12 mois de cela kata cɛ ka surasi bɛɛ faga devant vous devant Dieu et le monde est notre témoin ko parce que k'u bɛ fɛ a ka don OTAN na a ma k'aw sigilen ɲɛna tout ce qu'ils ont planifié n'a pas marché et voilà la personne qui a orchestré tout ko masa min ye Ala ye ko Zelensky tɛ don OTAN na ko ale ye ko sugu bɛɛ kɛ a ka se n'a ka fanga kɔnɔna la k'a tɛ se k'a kɛ donc farafindenw i ni Ala na kira cɛ hali ka danni ma an tɛ k'an ka jamana fɛ an bɛ fɛ Ala de ka jigin ka kuma an fɛ hali ka danni ma on a quoi à expliquer à qui? Nul ne va nous sauver sauf nous à part Dieu. Massi tina un deme ni Ala bɔra la. Massi. Tout le monde est en train de se chercher. Mais vraiment Zelensky doit se suicider quoi. Et puis on mun fa ɲɛna k'olu bɛ se ka mun kɛ ko n'a diya k'a bɛ se k'olu inviter ko bɛ se ka kuma ko. Tubabu. Oh yeah. C'est-à-dire ko Zelensky tɛ don OTAN na bi a tɛ don OTAN na sini. Président ko non. Il ne va pas rentrer. Hein. Moi, j'ai fait tout ce que je peux. Ne décision, c'est là. Mais, si Zelensky veut parler avec nous, il peut nous inviter, les 30 membres de l'OTAN, il peut nous inviter, on va venir l'écouter. Donc, Zelensky mange, écoutez. Hein? Donc, on a frappé le président de nous, parce que le président est foro gardien de nous, c'est des gardiens des champs, ce ne sont même pas des sous-préfets. Sous-préfets. Voilà comment le blanc pense sur les autres. Ne pas caractère en temps réel. Ne ala ka baradi dans sako. Amola Hermina, Basamin Kuma Bobara Datou, Amérique Baka Fouardéa là, ou to ola, les pays qui ne sont pas démocrates, ou te démocratie dont on va déléguer que démocratie. Anga jamana kelenga foko et aménagement ka krinaka woyo che ka bonga jamana kona la. Voilà ce que le président des États-Unis va dire aux Maliens aujourd'hui. Washington regrette la demande du Mali de retrait des casques bleus. Le retrait de l'aménagement doit être ordonné et responsable en donnant la priorité à la sécurité des casques bleus et des Maliens, a insisté le porte-parole. Donc, Massami Alaye, Kuba Fo Aounyana, Job Yokma Klemi Founyana, c'est tout ce que lui dit là, c'est ce que Job a dit. Job dit que, entre-temps, le Mali va faire tout pour rassurer la sécurité des casques bleus avant de leur départ, mais on doit leur faire partir de notre pays le plus vite possible. Job man Klene Fo. Donc, ou boraga boti bugundela, ou masika fo ifo, bla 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 bla. Donc, que le retrait de ministère doit être coordonné et responsable. Que administration boli, kakanga la benganya, que et puis kakanya, tola tomi matrafalendo, en donnant la priorité à la sécurité. Ko soubeke, ko casque bleu ka sécurité, ko sabati. Donc des casques bleus et des Maliens, quand Maliens ont fait la sécurité sabati, en insiste le porte-parole. Donc porte-parole il ne faut. Donc il faut qu'on fasse très attention. On doit surveiller tout notre territoire. Parce que on a essayé de créer casque bleu que la sécurité des casques bleus n'ont pas été obtenus. Je sais que toutes les précautions sont déjà prises, mais on a essayé on doit faire tout pour vraiment regarder l'imam là qui a dit que quelque chose va se passer chez nous très vite. Parce que nous avons fait nous avons fait fla do tra fagade ou tra fla mo mo fagaro do la de o manana ko sugudo kata dugudo jendron ka kado kiranga jamana kono do bi joko dante ki kan fomu la mba fo me kan fomu na ambura ka soro ni break news an yoro tike jona jona akade nga fomu ma. Je viens d'avoir un message de soro 500 et 15 ambugu o kol somme 15 ambugu opam krefe ko diplomate comme blue de bain c'est des voitures diplomates. Donc va et vient ni ñoyen bawla parti que comme Mali politicien ni tobu de beka do ñogon kan ay ni ron partager ni break news di 15 ans bugu am kuma la Hermina et okol sombe 15 ans bugu na be foma ko opam okol so donc ko casque et les voitures diplomates avec des plaques bleues
ye fam et le close fond bleu donc au lieu diplomate ka moblude do be va vient ni feuna ka essayer ka zizani créer nga jamana kono pour que amnistie nga taliko akana se ka nyanabo nga jamana kono la donc ne be ka ke 600 donc l'état malien doit faire très attention et être très vigilant parce qu'il y a quelque chose qui est en train de se préparer maintenant à 15 ans au Orekera Bibé. Donc il faut veiller tous les politiciens maliens et tous les blancs qui sont chez nous à l'affaire de l'aménagement. Je sais que notre je sais ça, mais c'était quelque chose qui n'est pas normal et ça est en train de se passer chez nous. Donc, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Hermina, Poutine est quand blimba ayoda américain. Poutine est mon fort. Et quand tu Amérique président, ko in the event of a third war, ko ni ala ye Amérique kishi, ni ala ye autant kishi, ni ala yu uje, ka u nyechi, ku klochi, ou ka essayer ka fo ko troisième guerre mondiale wuli, ka le Poutine mina kuma kelen funya na ko do ko faron, ou ka ke le Poutine da, ko there will be no winner including America. Awo. Poutine ko ni Amérique ya boire la dongodo, ka essayer ki kale kan, qui essaie qu'elle provoquer. Kuba tout vraiment Kuba troisième guerre mondiale wuli. Ko Amérique ka mené ka doa ka faron. Ko machine gagné troisième guerre mondiale qu'elle est là. Ko ka damene Amérique est la folo. Ko parce que ça sera la fin du monde. N'a pas en anglais Armageddon. C'est ce que Poutine a dit aux États-Unis. Il faut mardi do. Ko donc américain on va donc à faux. Ko lui n'a rien à s'amuser avec. Elle était machine terkei. Ate machi terke. Donc ni bela vraiment ça va passer Zelensky. Zelensky be ni na Romina nga che Américain be ka négociation ke ni Chine. Américain nga économie be d'esclavage na. Américain be gribuya la JF fambe fait. Américain be ka do avion ko JF fambe fait. Masami ala yibina donne la ko Poutine c'est l'homme le plus stratège. Non seulement Poutine yé aka mobli, areka mobli, irislaka mobli follow glani, ka glan ka ban, made in Russia. 100% des voitures très jolies, très luxurieuses. Poutine yo loncheli damene depuis kuna sini. Awo, ayo blasraka, ereka mobli. Non seulement il va donc foko Poutine la fait no, na foko digere na modi. En africain nous tralen ka tout la moloya Macky Sall. Quand Macky Sall est parti se faire humilier. Yefamu. Kata la moloya. Ubo la moloya la romina, masami alaye Poutine tara yula ka foko kerta le ka jamana kono. Yefamia, ko Zelensky yira fakashi. Voilà Poutine, vous voulez badji de 120 ans. Vous voulez qu'un tout badji 100 ans. Moment où Zelensky a tout là, il y a Masami Alaye, Masami Alaye, Ouasol Marfa Bekachi, Bombekachi. Et Moro Zelensky est refrachu. L'Union africaine en Russie, ministre Florence, il y a African Union Delegation to Russia, ministre Florence et Nsiba représente président Denis Sassou Senghor. Au flène ou beka draka de dun koji sans fait. Yefam. Guerre beka ke Zelensky a jamana konala. Zelensky n'a même plus de militants. Militaire tabou tukuni ou ka jamana militaire besara. Emoro ne ala président Farin Sako di ma moné bi fara. Il sara, il bori bakola kabi. Ils n'ont rien. Donc Poutine meka draka do avec caviar nga che djege fan avec a du ko di sans fait. Donc ame ala delidi ala kanani président sugu di jamana shima bon malien ni nyona de kuma ankuna ankuma ni Farin Sako de la poussière banga jamana kono dumuni tei izinu frelendo aéroport be ka féré femme be ka féré na kuma na koni ala sonama yefamu donc ala président dama bi mungo ka banga jamana jo ka be sa préféré ni maloyi ibe mun kalama abiki kono ko pour une seule fois dans la vie des maliens mina frango kan ka do dakelen fait non ala sa me Farin Sako la do koni ana mais ala sonama ni o be banini kada kan ka fo amba do nga fo ko voting ko ni ko bani parce que anye preliminary et résultat au soro ni famu ama officiel soro folo mais par rapport aux préliminaires résultats on sait que tout est à notre avantage. Tout est à notre avantage. Donc les préliminaires résultats ce n'est pas final d'abord. Ni famu ni te là-bas infolo mais préliminairement mon sort là ni famu résultat là abanga faveur là kaba. Donc ame do nga 4e république là
Assimi Goïta te masika manamna ka kuntuguni Mali kono farin saguya ko nyo bani anga jamana kono ka ise kibe silamya kele ulanga jamana kono nyo bani anga jamana kono ka ise kibe danfara blanche dinaw ni ñonche nyo bani anga jamana kono na ala sonama ka fokanga sisibe takake marabatikay nyo bani anga jamana kono Assimi ni afwa dala ko malien bebeke barakelay bebeke sebekelay ni muma ka barakanya ibe genga bo barala en même temps barabina kila anga jamana kono parce que anga jamana sécurité ni ya nafa ni ya dabotola di parce que Motango jamana kono kelela nga ci aminisme ni anga jamana kelekela wi no est français on est américain. Il y a pas de terroristes, ça n'a jamais existé à la première place. C'est quelque chose qui a été inventé pour faire l'affaire de multinationales. Donc ni ala dje pour le moment ambora ka rizam sur foro oui et ni ala dje oui ka voix c'est 90,75%. Non ka voix ça ce n'est que 6,26%. Donc, en toute totalité, on a eu 2077 voix. Donc, ce qui fait 97,1%. Donc, Alsa, à Kobe Kaladje, Djinyaman Djaoulina, c'est le Mali qui gagne. C'est le Mali qui gagne. Donc, Massami Alaye, et tu sais Katara Tobuka Nafolo Mine, Kito O Djeleake, Kito Ngarake. Donc, Fa Karissa, Noé Mamou Dikoui, Alebe Djamana China, Aye présent Bekele. Ale de metigi jo seldo anga prison ndara yana ka selma foke awakita la abeti jo ko wallahi billahi ni ma malion kuma kana me fabi bro yetanga prison matan ni mu kuma kana me jamana doni ne le do ne da u yeni ne fone nyana o ikani ke ni ema ni ke ebe bi nola aya shibe ken la nga chena kuma na ibeka fe fo ibeka ba ke mo joni alors que ibeka il est de teint noir ala ka hinala na ku ipre ibeka kuna selma fola fi jabeteke awo munke ibekala ayo kelene ke atetela ala ka hino frela na ku mono fe parce que lui était teint clair na ku mono fe na tia fo kumbe blé na tia sibe kurila hayni ke prison bela do kameni chantage kelenge Assimi Goïta la na tia sura sike ko non ne simbo de wara ko Assimi Goïta ma kemane to me moi je suis un lion et ben que toi nous là il était toigné voilà. Donc, à Datouna Tuna Kono. Donc, à Kanadigi Tchorobala, ça ne va pas chez lui. Il veut tout faire pour qu'on le mette en prison. Afin qu'il puisse avoir la paix. Car on ne bouffe pas l'argent des Toubabou pour dormir tranquillement. Diko est harcelé par ses maîtres. Donc, Diko peut être harcelé quiconque il veut. Mais la réalité est quoi? Notre pays ne va pas être disturbé par qui que ce soit. C'est ça. Ah ouais. Ah yeah. Oh yeah. Du kura jira Mali kono. Donc o te marché tuguni anga jamana kona la bi, o te marché tuguni anga jamana kona la chini o bana. Ambola erimina ne bala la mebagaw Mali karamago kumana. Mali karamago boraka kangare blemba da diko nyana. Awo. U boraka kangare blemba da yana. Mais sa masara kala alimina ka faro ka galmo dantida. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallamani ala ashrafi khalqillahi Muhammad bin Abdullahi wa ali tayyibin tahirin wa man wallahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aywa ami bo kaslama bele jilifu malikono malikoka ni bulule da kai kabo Sheikh Mansour Haidara yoro kabo shwala abisibu shugula asna kana demayala bi misra hippodrome ni ko shugula asna ke Sheikh Mansour udenido lara kute shuba kan fola ka jugu shuba yi ma ibi don mu don idamu dila nga ike don dan yoro o ka don dogo don wuli yoro yi wuli wali de ka lasi Mali karamugo jugu ce ana musu bele jila Mali karamugo jugu no kemeka karamugo ya ulo taga do ka soro politicien ko sanu yi allahara
faso jafalo do ala jafalo kira jafalo do u y'u kale ko fanga bi tiɲɛ pipiligima bɛɛ y'a mɛn a b'i yɛrɛ bila minɛn min kɔnɔ a t'o minɛ kɔnɔ a t'o minɛ fa a t'o kɔnɔ a t'o fa wallahi maa ti kuma dɔnni kuma kan dɔnni jamana kan n'i y'o kɛ o ye taciɲɛ o ye halaki ye o ye maloya ye o ye kumasuli ye ala b'i malo ala b'i kumakan sigi i ma k'i dala kuma kɛ asfala safilina ye e k'i jɔ k'e dɔnniba k'i kali ko fanga b'i bin bɛɛ k'o mɛn anw minnu dɔnni sɛbɛkɛlaw ye anw minnu mali kɔnɔ yan mali kɔ ka yan n'a tora o maa kelen ta la o maa ni ta la o kuma dɔnnitigiw an malo la ne ti bɔ ka voile kɛ ka caya nka n bɛna bɔ kuma nin na Sheikh Mansour Hadara Kanu siranko tɛ dɛ n segu yan n faso ye choix la nka n segu yan lahara ko tɛ dɛ fanga in ko k'a fɔ karamɔgɔ min kɛmɛ ka politicien wolo bira a kan a y'a partager k'i kɛ dɔnniba ka sɔrɔ dɔnniba tɛ ka sɔrɔ a ma don kalan yɛrɛ la ko k'a fɔ a ye fanga in kalifa ma ala la fanga in ti tiɲɛ maa min tɛ ale ye o bɛ se ka fanga in tiɲɛ maa d'a ma fo ni fanga ye sira bila sira min fɔra a ye segu k'aw fɛ président Chim i n'i ka gouvernement cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen a y'a hakili sigi kuma min fɔra juma don maa fɛ ko dɔnnibaa don ka sɔrɔ dɔnnibaa tɛ politicien don a ye baladɔnyɔrɔ kuma de fɔ n'i ye farasigi wari minɛ i b'i tubabukan fɔ o wajibilen den ye nin kana masi jabɔ papaka nin kana masi jabɔ a b'a tiɲɛ ka bɛn don ma a t'o don fɔ an ye wa nka na ala la n'a y'o tiɲɛ n'a y'o don fɔ an ye o don b'a sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ bilahi talahi Allahu akbar fo n'a sɔrɔ a tɛ siri halala ye breaking n'a y'o news don fɔ ko fanga bɛ tiɲɛ o don o b'a sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ o tuma k'a fɔ président ye ani maliden cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ye k'i hakili sigi oh yeah fanga in ti tiɲɛ a tɛna tiɲɛ a tɛna tiɲɛ fanga in malangolo t'a kɔ fanga in dɔnniba langolo t'a kɔ barikatigiw dama dama de fara fanga in kan Allahu akbar o tuma ale kelen ni tɛ se ka kɛ k'a bɛ se ka fanga in bin ka anw balo ten o tɛ se ka kɛ la wa kɛ la o dɔnni t'a la o dɔnni t'a la o dɔnni t'a la o dɔnni t'a la la nka ni jakuma ŋɔnɔ bisi a se ye waasili kulekan b'o de kɛ dɛ o sara ka ban koyi o fatiya taara ka ban a tɔ dɔrɔn a b'o tile bina sarati bɔ Allahu akbar a bɛ nin voile nin kolonkolon ka se président Hashim ma a k'a hakili sigi o ye kuma in mɛn o k'a kɛ i n'a fɔ fiɲɛ mana wuli ka ban a banna Allahu akbar e ti fanga ta ɲɛ fo ka fanga tiɲɛ i bɛ fanga min ko fɔ k'i y'olu fanga tiɲɛ n b'olu tiɲɛ dɛ i y'i sɛmɛ dɔ de la segu yan i y'i sɛmɛ dɔ la segu yan n b'o kalama a tɛ di tile i sɛmɛna dɔ la segu yan an b'o kalama e bɛ kɛ tile ye i nana dɔ fɛ segu yan an b'o kalama o de y'i bilasira baara kɛra i y'o fana janfa janfa ti o ye janfa i ni maa ma jara a bɛ janfa i ni maa ma jara a bɛ janfa komi e tɛ mun t'u yɛrɛ kalama olu tugu nɔfɛ fanga in a jɔlen don Sheikh Mansour Hadara Kanu fanga in ti tiɲɛ a tɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ maa dama segu cɛkɔrɔba ŋunana ka kumakan fɔ président Hashim ye n'a y'o sara ka ban fanga de tiɲɛ o kuma ni Selika bɔra ne bɛ n kali n'a ye cɛ ye a ka do di an bɛna bɔ ɲɔgɔn ye face à face ne ni karamɔgɔw ka ne ni politicien karamɔgɔ an bɛna bɔ ye face à face ni Sheikh Mansour Hadara ni politicien karamɔgɔ an bɛna bɔ ye face à face a ka do di ne bɛ do d'a ma don min a b'o sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ fanga ti tiɲɛ o kuma ni misali ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an kanuba bɛɛ lajɛlen ma Mali jɔbaw bɛɛ lajɛlen ma Mali hɔrɔnw bɛɛ lajɛlen ma a ɲamakalaw bɛɛ lajɛlen ma a laadatigiw bɛɛ lajɛlen ma a donsow bɛɛ lajɛlen ma
a somaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kanu minnu dusukun na nin ye woloda k'a isi bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i ka dugawu fara ɲɔgɔn kan ko cɛ ye baladɔnyɔrɔ kumakan fɔ baladɔnyɔrɔ kumakanw bɛɛ tɛ tiɲɛ koyi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allahu akbar an yi kɛ kuma faamu Mali karamɔgɔ jugu politiki la i bɛ karamɔgɔ yɛlɛ karamɔgɔ jugu faso janfala ala janfala kira janfala mamima janfala k'i denw janfa ne m'i ta fa sɔrɔ masakɛ min bolo i to ka fanga ɲini fɛ ɲaralakaw min ye turelakaw Bamako tu tigɛ o kuma olu bɛ yɛrɛ fa e dunɔ gansan sigili Bamako kɔnɔ yan ni fanga nana n'u ma wari di i ma i b'u ka fanga tiɲɛ e b'o tiɲɛ tɔgɔ jumɛn i ye mun kala i bɛ mun dɔn i bɛ mun de dɔn dalu min bolo k'i bɛ se ka kɛ wa ni bɛ se ka kɛ a kɛ an k'a ye faso janfala dugawu tɛ minɛ ala jugu ka dugawu tɛ minɛ kira jugu ka dugawu tɛ minɛ fantanw tɔɲɔgɔnba ka dugawu tɛ jaabi alimami jugu alimami jugu an ti tugu ko bientôt sini ni bɛ se ka Mali fanga dafiri a dafiri relation ɲigi ɲɛ t'a ye i ɲɛ bɛ ci i sen bɛ kari i bolo bɛ kari i kɔ bɛ kari ni dalu ko de i bɛ mun dɔn an b'o ɲɔgɔn caman dɔn e ka dɔ di k'a fɔ a don a bɛ tiɲɛ ne yɛrɛ bɛ i Sheikh Mansour Haidara ne Sheikh Mansour Haidara bɛ dɔ di ma o don i b'o sɔrɔ dingɛ kɔnɔ billahi tallahi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa t'o le fiyewu lara ko tɛ dɛ trop c'est trop yan sɛgɛ faso cila yan sɛgɛ ne ti i tɛgɛ nɔ masakɛ bolo e t'o fɛ donc bɛɛ tigɛr'i la diɲɛ tigɛr'i la silamɛya tigɛr'i la kuranɛ tigɛr'i la hadisa tigɛr'i la seliwolo tigɛr'i la minibaro tigɛr'i la k'i bi bagabaga kɛ ala ka ɲi sa kɔnɔ Mali ɲama man ɲi fan dara sugu fiyɛ la ka tɔrɔ sugu fiyɛ la sugu ka huwa b'o kɔnɔ pan su ka huwa tɛ kɔɲɔ pan komi e ye kale ka ban ka don e ye kale ka ban ka bɔ kɛnɛ kan ne fana bɛ n kale ye k'a fɔ e ye a t'i bɔ a nana bi a tɛ bɔ a nana sini maa dama bɛ sira kan i tɛ se non i tɛ se o dɔn t'i la bi dɔn t'i la sini i tɛ se ala t'i dɛmɛ ala t'i fɛ ala ka dɛmɛ ala t'i fɛ i tɛ se i tɛ se a fɛn fɛn ka fanga tiɲɛna i m'a tiɲɛ koyi i ni i kalifa maa wɛrɛ de ma segu ye olu y'i dɛmɛ a la ɔ i y'olu janfa bi i y'olu kala ye bi sabu alakira ko sallallahu alaihi wasallam man gashana falisa min na e ka seli tɛ minɛ i ka dugawu tɛ minɛ i ka foyi tɛ minɛ foyi i si dɔnni dogo ye i bɛ fɛ ka mun wuli Mali kɔnɔ guerre civile inshallahu o kara bɛ jigin e kelen pe de kan k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen maliden bɛɛ lajɛlen fanga in tɛ tiɲɛ a ye dabaraba kuma min fɔ ni a tere bɛ sɔrɔ a da a bɛ malo bɛɛ ɲɛna yan ni fanga in n'a sera k'a tiɲɛ ne tɛ Serifi halala ye kundalakaw a y'a jɔ Serifiw a y'a jɔ Manikaw a y'a jɔ Sosolakaw a y'a jɔ Kalilakaw a y'a jɔ Jirelakaw a y'a jɔ Tiamunakaw a y'a jɔ Beretelakaw a y'a jɔ a y'a jɔ dɛ Jɛnɛkaw a ye wuli k'a jɔ Jakaw a wuli k'a jɔ Gomintogokaw a ye wuli k'a jɔ Sizanikaw a wuli k'a jɔ Tubakaw a wuli k'a jɔ Barawulikaw a wuli k'a jɔ Narangaw a wuli k'a jɔ Bakunukaw a wuli a k'a jɔ Sɔlakaw a wuli a k'a jɔ Girekaw a wuli a k'a jɔ Kindarakaw a wuli a k'a jɔ Kamisarakaw a wuli a k'a jɔ Gɔrɔngaw a wuli a ka jɔ a ka nin kuma kolon ka si an kɔrɔkɛ ma ne kɔrɔkɛ don dɔw fa don Sherif Muhamadu Buye Haidara ne bɔra lamɛnbagaw nin ye breaking news de ye nin foko cira Dante ma masa min ala ye malima maliyɛnw ne bɔra lamɛnbagaw y'a trop dans c'est-à-dire nin foko in kuma b'a kɔnɔ kojugu nin foko in mɔgɔ nimaniyalen n'i ye nin lamɛn premièrement a b'i jala siran a b'i jala siran mun de la Sheikh Masuru Haidara ale de bɔra ka kuma a m'a tɔgɔ don dogo la a m'a da don bɔrɔ kɔnɔ
a bɔra a kumana a ye mun de fɔ fɔlɔ. Premièrement, l'État malien doit vraiment prendre ça très sérieux. Parce qu'il y a un faux. A ko ATT ka fanga ko Mamadou Diko de a tien ko waka a tien ni mori baradi a o de fo. Ay kuma la mere ne ka kuma tere Mali sunaw amun ko bida ay aramuya ay na me ne ka kuma te voko de do atigi be balole ato ko Cheikh Massourou Aïdara. A ko Mamadou Diko e dabali keladi ko ATT ka fanga ka dona mamunu ka segu ko ka ATT ka fanga tien ko ni Mamadou Diko e kuma kelen bo da kono ko be bona ye mo mun ya deme ka barake ne ka kuma te de ne ka kuma te bi ne ka kuma te sini nya afo aw nyana ngo ala de ne da chroniqueur kama nga jamana te boka bi mo sinyana ne ka bara de je fais mon analyse tu apprends ou laisser. Ola me to ka kangara mo yi woni me nga analyse la abaka ba koson akana utaka yin cinéma ni break news bola ne dante be break news ne ba a analyser. C'est ça mon travail. Donc ni be tara mo mi break yorom ne be to breaking mais ne be nga analyse kere inshallah. Ako Cheikh Massourou Aïdara ay kanto ko Mamadou Diko e mori barakela de ko Mamadou Diko e dabali tigi de Mamadou Diko ATT ka fanga tieni ka dona mori baralaurika ko waka rete foidon d'après Massourou Aïdara ko Mamadou Diko e dabali kela de Mamadou Diko e mori barakela de ko abetaka nafolo di mamunu masegu kulu de ademe ka ATT ka fanga tien ne ka kuma tere na ko ka ben soso me voko jetuguni akalame amada o made Massourou Cheikh Massourou Aïdara ko Mamadou Diko ko akla ko barakelen ayo ke ibeka de fenela masami alaye ko Mamadou Diko te slameye ko Mamadou Diko e dabali tigidi ko Mamadou Diko ye barakela di ko Mamadou Diko e korote tigidi ko masami alaye ko Mamadou Diko dona karamo munuka e saiku ko ka ibeka freka fanga tieni to kelena ne ka kuma tele Cheikh Massourou Aïdara de afo o wa kaliba fo Mamadou Diko nyana ko na ko ka bulu be kisaka ko Mamadou ya deme ka bara do inke kulu ko kute barake tuguni ka asimi ka fanga tien azubillahi minash shaitanir rajim al ni kuma infoli be mo jamana de nyima abila moloya non vraiment ça fait honte c'est moroni moloya ka bo nga tie omeni segembaina ebe se mo jigina e ma se ka barake nga jamana ka bo e colonial ka gudron glanganya ameni segembaina ebe se mo fagani mo la bola président la e ma se ka kodo ke izin nga jamana konna la ameni segembaina nga tie to bu nga jamana kono 100 ans o be nga surasu faga muso kono mo be ka faga ebe se mo faga la ni dawali ni barawla ka mo halaki e ma se ka kodo ke uluka bo nga jamana kono nga yereta jaye te se fosi la kata mo ka président faga ni ma mo mi kunchi ibo ka fanga tien ne ka kuma tere Cheikh Massourou Aïdara de afo ko wa koni Mamadou Diko e bouge pas ka be boka bedi amada omare Cheikh Massourou Aïdara ko masami alaye koni Mamadou Diko ko ka be doninke parce que be baraw de ke akelenga fo koni ko emina ba teme be mori baraw de ke mo la ako Mamadou Diko ma koni Mamadou Diko de kaka bo akadati di kona e dati di ko Mamadou Diko be domin di ko odo koni Mamadou Diko suma do Mali kono kale te halalay naka kumate Cheikh Massourou yafo ay kato Mamadou Diko ma ko mogoni ko bala doro kuma ko Mamadou Diko de fo asimi ko Mamadou Diko e bala doro kuma de fo asimi goitama bala doro o koro klonga yoro kuma kama mo nyama kanfo ko parce que akuma ni dalwami ale be dalwa indo akuma ni masake bimi ale be masake bindo aya yira bela ka fo suna munu be Mamadou Diko ko Mamadou Diko bara e muri baradi ko Mali kono ko ATT ka fanga ko Mamadou Diko de a tien wa ma tiena dai ama tieni moy aya tieni muri baradi muri kere bora ka fo ne ka kuma tere moi j'ai fait mon analyse ako ko ibeka kaka saya aka fanga tien ko Mamadou Diko de ake ne a fo Mamadou Diko nyana ngo eko kebe kodon ne ma fen fara alaka ne fene date ma foi fara alaka
ne ye suna de menga jaga bo menga saraka bo mehina fantauna dongo alhamdulillah ngo ala de an fene blaka tugo Assimi Goïta ko parce que nga jamana be fembe safe e yi kali an fene an kali on me dit qu'on va voir il mena la itora là ni a dané on en a marre ye jamana de un toro tu nous fatigues donc il ka guno de bolen fene ni kenema akora furunto e ja e beta mo bara de kubo fangala donc malien ni kera o sigenya de na ba fenga ojo jemba je tukuni jana bora kalifo na bora kalita oye ala de jaja wa sura kala mo bara de men fen ba ala teme kam go dabali le kanike no na kali dabali la oni mo munu be mali kono munu nga bara mo kunchiuye donc abe tulu de blani bara na ye do na bora ni bara la sesa abo so ti kali ye famu wa soro klali I dabali la I dabali la korte chiri la ka ban donc bi kunchi masami ala obeni doni ke wolo ko jamana jona obuta mo fagana ye Cheikh Massourou de ko abe odo la mais na kado ne fe nga jouer tukuna a fo ko il faut jouer encore mba jouer ayi kanto ko atete ko Mamadou Dicko da ka fanga tien ka tien seku ko Mamadou ya deme ka ke saku ko ale bu tigi don ko ibe ka fanga ibe ka deun ko Mamadou Dicko ya au fa ka ya dabali ka fanga tien ko ni Mamadou Dicko ka be kuma ko Mamadou ya Mamadou Dicko deme ka be bo ka fo a fo beyana ko wa ko ne shaku lasana ko ne kuma kani. Moi, j'ai fait mon analyse. Moi, je suis un citoyen.